te bunninye ɲininkali min kɛ ko an bɔra min na furuɲɔgɔnma fula muso ɲuman ni cɛ ɲuman den ɲumanw an bɔra min na o la ka fɛn fɔ a la ko muso dɔ ko ale furulen bɛ cɛ ma cɛ in tɛ sali ka cɛ tɛ sali a bɛ tilonkɛ kɛ ni diina ye fana ko mɛ muso in yɛrɛ bɛ farikolo yɛrɛ bɛ datugu de a bɛ sutura de la bon ko a ye a ɲini k'a bɔ cɛ in bolo ko a ye denw b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ cogo di ni kuma min fɔra n'a y'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛla o sabatilen don cɛ tɛ sali mɔgɔ o mɔgɔ tɛ sali yɛrɛ pewu o ye kafiri de hari ni den 100 b'i n'o cɛ jaakoya wajibi furusa kana to kafiri bolo dɛ o ye kafiri de a furulen tɛ daga i ka to a bolo ma bayna ar-rajul wal kufra wa shirku tarku sala ciiden ko min be hadamaden ni kafira ni mushrika se challi toli de do al ahadu alladhi baynana wa baynahum sala faman taraka sala faqad kafara ciiden ko faranfansha min be silamani kafiri ce ni silamani ni kafir o salli de akoni mugo te salli e kafiri na te salli pewde o segara o sabatiraka hari su kele ikana siafe ewa ni sirafe fana Sheikh Abdallah Bumbay della ka do jabini ni nya ko kana shima de na te salle kafiri do akani sura kana ije nyonya de akana shima de boli kabo akadu ko katika fasoli ka furusa ni tora ka soko na akani soro de kafiri de do den ko te yoro la de ika furusa ika bo abolo janko na be tilunge keni dina ka faroka ali sihjau bi dini na fora ye ko kafira da ma dablo fana kafiriya de qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaji'una la tatajiru qad kafaritum ba'da imanikum ala kunni ala ani ala ka ayaw ani ala ka cida aw be tilunge ni wode akana ujura sifo aw kera kafiri de duraka limani yakofe nunu sabati lembe cece ma o furute daga yiye dembe ino ce cogo jakwa wajibi ika furusa ka boyna ce ikata furu yoro were ni nye muso ka jabi ko anyogona ce fana ko muso fana be ale bolo ko ate salli o jabu kelende do na sabatira muso fana ka te salli pew yere de jakwa furusa kafiri do kana shamade kana je nyogonya ni furu yere jakwa a furusa la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna alako kafiri muso te daga silama ke te daga kafiri muso furtani nyogon cede muso na te salli pew yere de idde sera la te salli abila furusa kafiri do ate daga katoy bol har ni dembi na ce a furusa ambe mun fo yeninde komo ka muso sigi nege koro nafa min bala nana silamiya kono cogo min sunna de do doni ke bawo bolo min ye ka cɛ sigi nogo koro ye wajibi ye mo muso ta o ye mukaramatu o ye bonya ye sunna de do mustahabu de do muso ka sigi nege koro ciden yɛrɛ tile la muso tumbe ni abe nin baara kama ciden b'a fɔ n'i b'a tigɛ a ko i kana tigɛ kojugu dɛ doni de bɔ a la ciden yɛrɛ tun bɛ nin fɔ muso in ye donc ko a k'a ladege a la ciden ko a ko muso ka nɛgɛ kɔrɔsigi min filɛ nin ye ko a bɛ se sababu ye ka muso ka ɲɛdaw nɔrɔ kun ye ko a bɛ kɛ sababu ye kafoɲɔgɔnya la ka kafoɲɔgɔnya diya a cɛ bolo n'u nana a nafa la a bɛ kɛ sababu ye ka muso ka ɲɛdaw nɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye kafoɲɔgɔnya wagati kafoɲɔgɔnya diya a cɛ bolo ani fana nafa min b'a la a bɛ dɔ bɔ muso nɛgɛ de la k'a bila hakɛ la Sheikhul Islam Buntema bɛ kuma nin kan ko muso ma sigi nɛgɛ kɔrɔ a b'a hakɛ to i b'a sɔrɔ o cɛ ko ka bɔ ka tɛmɛ muso min sigira nɛgɛ kɔrɔ a bɛ dɔ bɔ muso kan o de y'a to ciden ko a kana tigɛ kosɛbɛ n'a tigɛra kosɛbɛ muso fana ka cɛ nɛgɛ bɛ dɔgɔya o muso sugu hari n'a furula cɛ fana ma wagati bɛɛ e b'a sɔrɔ a ka nɛgɛ tɔ cogo la
aba yire kumantiya cema wakati be parce que a nege to cogola wodi ato ciden ko kana tige kosobe doni ka tige ka bola parce que doni min be tige ka bola abe dobo nege la kabila hakela e maye aye kafiru mako sade kafiru fule wulute sigi nege koro muso te sigi nege koro ayum mako sade umuso te se uyere koro uyo mako saminyede o ko ankelente to na ye ankal la se silamo fanama annu ka jela ko dia to ya sariyan natiyaw aw ka internet wala jeke kafir muso iba sura abaka wulude lege la dege ceni muso yala wulu ba kala aka sokoro ndongo mara lende bubolo aba la dege nindela ceta bo ananga aka ngomba ke sokono e wulu nu go unu wulu de ba ke sokono e kafiru parce que masigi nega koro cetu bo aba haketo uya bola ceya ka dila pili be do tala do tabe sarase ode be abesaki kun cheke nu de batama ceya dilale manalama do ta pili bala do ta ube asarase kurandela una beta haruka baradala unu ce nega yumina dro be do nyegen kono dro ka ci were ma ya fu kala wajibe bo ata ferita do han ko hari farmasi do ferita sera nyere mayam abe hari farmasi dola awa amerika wode be muso chama abe muso mimbati kasaki kuna kadogo faransi no muso mimbati kasaki kuna kadogo munya la suma utesigi nege koro ukasa hawatte meneno kacce ko temeneno ode kasara de ye kafiru soro uya kolon kannati silama jamana wula ko muso kana sigi nega koro de aba ketede cinyali munum bala unyogona dogotoro munum bafo ko ni muso sigira nege kora biketa be ninkila unyogona dogotoro nyuma fana do ya fo ni muso fana masigi nege kora do be kanseri do sima te frakere bana abe bana fana la sima unyogona dogotoro baw ni dogotoro nyuma ya fo ko ni muso masigi nege koro fana kanseri sugu do be bana sugu do be obisoro na sababu ye donc ambe min fo sunna do silamiya sariyala nafaw bala abe muso nyeda noro abe kafo nyogonya dia muso che bolo donc abe ke sababu ka muso kan nege bila hakela kateme nimbeka anafa fulo munye ala ka sariya do ciden ka sunna do ni mo min nyake iye ciden ka sunna labato iye ciden ka nyamar kando ke anafa fulo yode fulo o ko fe dia fento bena aha ah ko tele ko fanfela la ko ni mo min nya ira ko abisika ka tele koroshi wajili nyumawu ani kurana kalawu abe wulu de nyini ka tele ro be chogodi don ke bawo nyini kana tele la abe chogodi ko sanan ka jabu de ka faramfancha di silama min kisilendo min kanyi e ka do kallan kolonya ka bo tele la silama ka kisi bebe ninde la folo ndon na mafenta ni madodo silamiya akisilende kiside assalamatu la yadiluhu shay'un kisini foite kelenya ikaso ikadu akallan kolonya kabotele la tele kana yikaso kono kana yikadu kono ode kanyi kateme fembe ko ode kisileno ni obora ni mugomin ko nebe tele do mbe wajuli nyuma unyini ka kala mbe qur'ana unyini ka kala mbe se ka kuno sinte haramul laje bashita kate don ko bashita ka ka tele mara ninka ni yere kelende bi ka sokono ube ni muso mimbe sokono iba do muso sugu mindo abese kadda wajuli nyuma undela abese kadda qur'ana drondela ate ala sosone ala kutalla jala nin dankaniya ba bolo abese kan ninke bashita la tele kaye abolo don ko wiye jabu mindi mais ni mo kolo siriti bolo e way kana tele do ka sokono ah